Tugulan conjonction tugulan ye daɲɛ ye min bɛ daɲɛw walima kumasen bolo tugu ɲɔgɔn na. La conjonction est un mot qui permet de lier les mots ou les propositions d'une phrase. Misali, karamɔgɔ ni kalandenw bɛ kalan na. Le maître et les élèves sont en train d'étudier. Madu taara ka na. Madu est-elle est venue. Kalan ka di barisa a bɛ hakili dayɛlɛ. L'étude est douce parce qu'elle ouvre l'esprit. Den kasira ko kɔngɔ b'a la. L'enfant pleure qu'il a faim. Tugulan ye suguya fila ye. Kafola ani kalanso la. Il y a deux sortes de conjonction. La conjonction de coordination et la conjonction de subordination. Kafola bɛ daɲɛ fila walima damadɔ kafo ɲɔgɔn na. La conjonction de coordination permet de lier deux ou quelques mots. Kafola dɔ filɛ. Voici quelques conjonctions de coordination. Ni ani walima. Kalansolan bɛ kumasen bolo fila walima damadɔ dulo ɲɔgɔn na. La conjonction de subordination permet de lier deux ou quelques propositions de phrases. Misali, baara tɛ daminɛ bawo ɲɛmɔgɔ ma na. Le travail ne se commence pas parce que le chef n'est pas venu. Kalansola dɔw filɛ. Voici quelques conjonctions de subordination. Ni bawo.